Foli ni waleɲumandɔn o bɛ kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a jira aw la k'a fɔ ko n ko ka lase don min bɛ kɛ Sirifula Jakanso ale la dɔgɔkun o dɔgɔkun. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ, Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Ɛɛ, n ko ka lase in, an bɛ wele bila an ka maakɔrɔbaw ma, maakɔrɔ minnu ni u kɛlen don ka farafinna dɔnniya ka a mara, ɔ walasa farafinna dɔnniya a bɛ se ka to an bolo cogoya min na. An bɛ o de kɛnɛ kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen, maa min tun b'an ka kɛnɛ kan, o de ye Nuhu Sise ni Baɲɛngo don. An ye kɔrɔfɔ bila yɔrɔ min na o don na, aa, n y'a dɔn a ko kɛra baara ye mɔgɔw bolo kosɛbɛ. O la bi, an y'a kanu ka ale wele bila a ma, a ka na kɔrɔfɔ tɔ ɲɛfɔ. Nuhu Sise Baɲɛngo, i ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka bama ka wuruki ka to a ma. Ayiwa, dɔgɔkun tɛmɛnen, an tun bɛ ka kuma min kan, o de ye mɔgɔya sigikun 7 ye. An ye dɔ ɲɛfɔ a la ka na se bulonda ma, an y'a tigɛ o yɔrɔ la. Ɔ bi, n'a sɔrɔ an bɛ se ka wuli o yɔrɔ kelen na ka taga ni a ye. A nin tɛ baasi ye. Sani ka taa an ka wuli, n bɛ foli bila bɛɛ ma ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali bi. N b'a la kuma a ka gɛlɛn. I y'a sɔrɔ min kɛra fɔlɔ, o ye mɔgɔw dɔlu y'a jateminɛ k'a kɔrɔta k'a yɛlɛma ka taa n'a ye. O a kɛkun ye fɔlɔ ye. Bon, ne ma ne ne purukutura ka minnu jɛ, n'olu sera k'a fara a kan, minnu jɛlen don k'o o dalakaɲa. A Sise ye nin fɔ, ayi, tiɲɛ don dɛ. Nka n'a tun ye nin fara a kan, olu b'o o faratɔ a kan dɛ. E y'o fɔla min ye, o fana bɛ kalan. O de ka di ne ye. Mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ lɔn, mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn fɛsi. Hali n'i turu i kun kan, i tɛ se. Aa, i tɛ se. I bɛ min ni lɔn, i b'a fɔ ko dɔɔnin wa, i bɛ dɔɔnin min lɔn, i b'o de fɔ. Yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ k'e ka na Sirifu ma min fɔ sa, mara nin ye fɛn bɛɛ fɔ, a madamu fasa, a ye fɛn bɛɛ fɔ sa. Penten kelenw bɛɛ ɲɛsi tɛ ko si ma. A bɛ fɔ le k'a pin k'a pan k'a turu k'a wasa yasa k'a a bɛɛ fɔra, mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛma. Ne yɛrɛ Baɲango joué bɛɛ lajɛlen k'a Baɲango kɛ, bɛɛ k'a ye k'a lɔn ko Baɲango a yɛlɛmara ka ne yɛrɛ kɛ Baɲango ye. A ma ban ma sa, a bɛ jɔ, a yɛlɛma tɛ ko ma. Nka masa tala tɛ ɲinɛ la. I komi an nakun, an kana ɲinɛ o kɔ, an ka nin yɔrɔ lase. Ça fait min mana k'a kɔfɛ sa, n'an don ma badi mun t'an bɛ la, a tɛna kɛ basi ye n'a n'a bɛ dɛsɛ. Bi ta nin, an bɛ an ye min fɔ o don kɔ lɔgɔkun tɛmɛnen, an b'o tɔ lase. An y'a kurundon, an ka a kɔnɔkisɛ kuma don k'o fɔ mɔgɔw ye. An kumara babon kan. Hadamaden b'a ɲini fɛ bɛɛ k'i ba lamɛn, ba lamɛn sa. Hali n'i ba man ɲi, a lamɛn. Ale bɛ gɛlɛya min kɔnɔ dɛ, a b'o f'i ye. A ye gɛlɛya min sɔrɔ a la dunan dɔ, a b'o f'i ye. E b'i tanga o ma. Ba lamɛn, ali ba lamɛn, aw ba lamɛn. A balimaya bɛ yan ka tiɲɛ ala sinsin balimaya kan. Mɔgɔ mɔgɔ ni balimaya tɛ, e tɛ balima fɛ, i la kosi man ɲi. Badenw, a ɲɔgɔn minɛ. Badenna fili sunkun tɛ yen dɛ. E ni de mɔgɔ bɛ fa ni ba la sin bila ka taa, aw bɛ sin kelen min, kurujɛla kelen, aw ka ban ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn jijugu lakunu, aw tɛ bɛn, a tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la. Ala sen t'o rɔ, a bɛ balawu wuli aw nɔfɛ, a ma sigi ni min ye dɛ. Ko n'i ye badenna bila kulunin k'a yɛlɛ, i bɛna se yɛrɛ la bila kulunin kuncɛ ma. Hali siga si t'o rɔ, hali siga si t'o rɔ. Olu kuma, an kumara min kan fana, o ye fa bon ye. Ya faw ka kuma tɛ fɔ la, faw la kuma mana fɔ bi bi ne fa la, o mana fɔ k'an ka don ta ka bɔ ta, olu ye nin kɛ, olu ye nin kɛ, an t'u lamɛn yɛrɛ. An ka faw lamɛn sa. Du kunkan ko kuma bi, n'o ye bulonda de ye, tiɲɛ tiɲɛ la, an b'an sigi ko ka du kunkan. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'ale ye kɔrɔtɔ, k'ale bɛ taa yɔrɔ la, o ti bɛn. A tɛ bɛn. N'aw walima n'aw bɛnna min kan. Aw tɛ kɔrɔmanko ye. N'a fɔra k'an ka segin kɔrɔman ma, o ye kɔrɔmanko de ye. Mais an bann'o fana ma. O o fana tɛ kɛ. O ni ko kun ka kuma bɛ fɔ tuma dɔw ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ, a kosɔn ka man na. Ou bien jama yɛrɛ bɛnnen min kan, mɔgɔ kelen bɛ sin ka na, ale ma temps sɔrɔ, ale bɛ tila ka na muruti. O tuma la, an nana ni kuma la babon kan cogo min, ka na kuma badenya kan, ka na kuma balimaya kan, ka na kuma fabon kan, ka na kuma bulonda kan. Bi an bɛna kuma mun kan? O de ye kabila ye. Ee, ni kabila ni kabila ko ni ɲɛ, mɔgɔ caman, mɔgɔ caman, mɔgɔ caman tɛ ne faamuya la dɛ. Aa, kabila ko in ɲɛfɔ ko ye. Ee, n'an ye misaliya ta, ne n'o Sise filɛ nin sisan, ne ye muso furu ka na n ka so kɔnɔ. N ye muso furu ka bɔ so min kɔnɔ ka na n'a ye n ka so kɔnɔ, olu kunkan ko mana wuli, ne bɛ to kɔ wa? O le ne kabila de ye sa. Ne Nuhu Sise ba bɔra du min kɔnɔ, ne fa ye n ba ta ka na n'a ye ka ne wolo, ne fa bɔra du min kɔnɔ ka na n'a ye, olu kunko bɛ wuli ne ma n sen bila a la. O le n kabilaw de ye sa. I fa a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min lasigi, walima mɔgɔ min kɛra sababu k'i fa lasigi, nin yɔrɔnin nin f'an ka danfara ni yira mɔgɔ la. E ye muso ta ye, e ye muso ta ye ka na n'a ye i ka so, o fana ko k'ale denkɛ bɛ yen, a b'a fɛ k'i denmuso furu, o y'o furu. A kɛra kabilama ye dɛ, a kɛra kabilama ye dɛ. Aa, kabila nana dɛ. Ɔ, ni mɔgɔ min ko i la diɲɛlatigɛ la k'e mako tɛ kabila la dun? Kɔrɔ ye k'i tɛ mɔgɔ ye. Or o kɔrɔ k'a fɔ k'i ja i la du sigilen filɛ nin ye, i la du sigilen filɛ, ja du caman de bɛ yen n'i la ko kɛ ta n'o bɛɛ ye kelen. Furu mana wuli bara bɛna cɛw bɛ janba bɛ ka a bɛɛ bɛna, cɛw an dɔgɔkɛ muso bɛ la ta, ainsi de suite, a bɛɛ bɛna. Ko ne kunko de don. Voilà. Ayi, e yɛrɛ ni dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunko yɔrɔ dɔ la, f'e yɛrɛ bɛ kabakoya, e k'a kɛra cogo jumɛn na? N'i nana an ka o fila n ko ko ka bila ka i kama bila, i bɛ kama bila de quoi. N'i i la lu kama bilalen don k'ala bonya, k'ala wanga dɔɔni dɔɔni, i la ko a bɛ ka kama bila ka taa tigi ka kama bila dɔrɔn, ka kama bila ka taa, o le kabila ye. Mɔgɔ mɔgɔ ko k'i sen t'o yɔrɔ dun, aa, n'a fɔra k'an ka kabila ko sinsin sisan dun, ɛ ɲala, o tɛ kɔrɔman ko ye sisan. O kɔni y'an na ko de ye, ko min y'an na hadamadenya yɛrɛ sinsin ka aa. O tuma la, o bɔlen kɔ yen, aro belebeleba, aro girimanba, fo lɔnnali yɛrɛ ko k'a fɔ ko Ala ko k'ale sen tɔɔrɔ, ko n'ale bɛnna yɔrɔ tuma min na, k'ale bɛ se ka Ala kiri tigɛ. O sigiɲɔgɔnya ye. Sigiɲɔgɔnya. Subahana jayi. Ne ko fonisirila, fonisire, fonisirila kibaruya ma ɲɛf'i ɲɛna. Masa senu fonisire, fonisirila kibaruya ma ɲɛf'i ɲɛna. Fonisire ɲɔgɔn tun nafolotigi le don. Mɔgɔ tɔgɔ de don kɛ. A ɲɔgɔn tun tɛ yen, a ɲɔgɔn si tun tɛ yen. Masa fonisire. E adama mana f'a ye ko denkuli y'i bara, a dɛsɛlen bɛ saga saga la, saga 5. A b'o di ne ma. A bɛ saga di, a bɛ saga di ma f'i k'a fɔ ko a k'a dɔn ten. Problème mana k'i dala, i la denkuli caya, fonisire b'o d'i ma. Ni kɔɲɔ ser'i ma, subahana jayi, i subahana, ni saya sigɛr'i bara pap, ihe, fonisire ɲɔgɔn tun tɛ. Nka don dɔ, fonisire ba banara fo k'a bana. U ye fura bɛɛ kɛ fonisire ba la, fonisire ba ma furakɛ, fonisire ba sara. Ee, ko gɛlɛyara. A taara k'a fɔ dugumɔgɔw ye k'a ba tun b'a bolo, k'a ba, a ba sara. He cɛ, dugumɔgɔw y'u se kɛ fonisire kunkolo, u y'u se kɛ kojugu. Subhanallah, cɛ, fini, ɲɔ, malo, wari ani saga, misi, cɛ, bɛɛ ye dɔ bɔ. K'olu bila ka taa. Ka taa k'a di jeliba ma k'u ye fonisire ba la saya ma ye, k'u nana nin d'a ma ala bonya kama. Tiɲɛ tiɲɛ la, a ye hadamadenya min k'u ye, olu tɛ ɲinɛ o kɔ fo ka taa diɲɛ wuli, ka na d'a ma. Fonisire ko ko dugumɔgɔw m'ale faamu. Jeliba ko e k'i faamu. Donc mɔgɔ kelen ma y'a sugo, mɔgɔ kelen bɛɛ ma y'a ba sugo. Fo bon, u ye fɛn di ka taa. Parce que ni i bɛ ka nin yɔrɔ min fɔ tan, nin b'an ka mɔgɔw la bi kosɛbɛ. A bɛ mɔgɔbaw la, a bɛ waritigiw la, a bɛ faamaw la. Ni kunko wulilen kan dɔrɔn, u bɛ wari de bila ka taa, mais olu yɛrɛ k'a sɔrɔ an dun y'a fɔ ko hadamaden, ni i b'a fɛ fiyewu jigi yɛrɛ, n'i b'a fɛ fiyewu ka jigi mɔgɔ la, jigi mɔgɔ saba la, jigi mɔgɔ la ko saba la. A fɔlɔ, i ka mɔgɔ sara, mɔgɔ min a fɔra ko karisa ba sara, ne ba sara, e ma y'o sugo kɛnɛ kan, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n kan ka jigin la. Han, n ka kungo sera, kɔɲɔ sera, e ma y'o kɛnɛ kan f'i ye fɛn bila ka taa, n kan ka jigin la. O tuma na fɛ, n banana, i ma ye ka duwawu don n ye, n bɛ jigin la. Mais sisan, telefɔni ani wari, ka wari jigin. I y'a faamuya ja. Donc bɛɛ de fonisere ye min kɛ. A ba su ma ko a ba su ma se k'a don k'a pin k'a pan k'a turu ka wasa. Fonisere bɔra cogo jumɛn? N ko fonisere kati le wara alimami bara ko ka ɲa ka taa dugutigi bara ko n'u ma ɲa ale ma a tɛ K'ale ɲɛnabɔ ma nin fɔ. Ko ale kan tɛ nin ma, ni si ko tɛ, ni si koya t'ale ye. Nka ale b'a fɛ ale ba su ale filɛ, mɔgɔ m'o ko, ale ba su ale fɛ, kasankɛ tɛ yen, ale ba su ale fɛ, mɔgɔ ma dingɛ sen. Mais mɔgɔ dun y'u se kɛ. Mɔgɔ dun y'u se kɛ dɛ, jiginna si t'a rɔ, a ma bɛn dɛ. A ko somɔgɔ kasa ma n'a bolo, a ma bɛn o, aa a ma bɛn dɛ. A wulila o tuma, o kɛlen sa, dugutigi ko ko nin ko bɛ cogo min, mɔgɔ ye ko dɔ ko wɛrɛ ɲɛ i la. Nin kɔni kɛra karanbolo ye, fonisere bolo. Fonisere i ye min kɛ, o ma bɛn. U ye ɲɛfɔli k'a ye, u ye faamuyali kɛ. U taara ka taa k'a ba su ko, k'a kasanke, ka sala ma, ka taga don kaburu rɔ. A y'a dɔn sisan k'a fɔ ko mɔgɔya ka di wari ni sanu ye. O mɔgɔya sigira mun kan? Sigiɲɔgɔnya. Adama, bɛ kuma kelen f'i ye. Ne bɛ siran sigiɲɔgɔnya ɲɛ kojugu, ne bɛ siran sigiɲɔgɔnya ɲɛ kojugu. Ale ni sirifukɛ yɛrɛ m'a fɔ le anw bon ya ko an ye mɔgɔ hakili lajigin la. Isa ko ko Ala k'a sɔn si ni kɛnɛya, ko n tɛ, ko n sɔn nafolo la, ko n tɛ, ko n sɔn muso la, ko n tɛ, ko n sɔn so la, ko n tɛ, n sɔn misi la, ko n tɛ. Masa taala, k'e bɛ ne sɔn mun na sa? Ko n bɛ sigiɲɔgɔn ɲuman d'i ma. A banna. Mɔgɔ min la ko sigiɲɔgɔn kɔrɔ le min na so ɲɛsiri la soda la, mɔgɔ muso fɔlɔ i sigiɲɔgɔn de. I ma ye, n'i muso dɔ furu sa, i b'a fɔ ko aa, ne n'o ma bɛn sigi rɔ. Tiɲɛ don. Aa, ko a kɛra cogo di k'i muso dɔ n'a ma ɲɛ sigi rɔ? Très bien. Mɔgɔ sigiɲɔgɔn fɔlɔ ye muso de ye. Ha, sigiyɔrɔ dimi, muso mana sɔn dɔrɔn, a sɔnna. Ɛ e, subhanallahi, ko mun de f'i ɲɛna? Ko u ye a muso ɲininka, ko masa taala ɲininka ko Ala bɛ baara kɛ min? Ala ko k'u ka taa muso ɲininka. U taara muso ɲininka ko Ala ko k'an k'i ɲininka k'ale bɛ baara kɛ yɔrɔ min, k'ele b'a yɔrɔ dɔn. Muso ko ko ɔn, ko ne y'a yɔrɔ dɔn. Ko ya, ko ja k'e b'o yɔrɔ, k'e de m'o fɔ a ye? Ko ne ɲininkara le, ko ne ma ɲininka. O o tuma ko Ala bɛ baara kɛ min? A y'i bolo ka a kɔnɔ la tan, ko Ala bɛ baara kɛ yan. Hali tiɲɛ, hali ni tiɲɛ tɛ nɔ, a ka surun tiɲɛ la. Ala a sigi, Ala ye ko olu ala n'a ye mɔgɔninfin, n'a ye mɔgɔninfin dilan k'a sigi ka yɔrɔ bɛn, a banni a t'a gundo fɔ mɔgɔ si ye. A ka di i ye ɲa ma, a kɛ ten ten. Fɛn fɛn ka di i diɲɛ rɔ, a bɛɛ gosi. Ala ye muso, a bɛ fɛn monter cogo min na, min yɛrɛ ne kɔnɔ fili to n ka fiyɛ la, ɲakisɛ monter cogo kɛ. A bɛ san caman kɛ sɔrɔ a pili ma ban. Bon, Ala ye ko kelen fana kɛ, sirifukɛ n'a fɔ ko ne y'a fɛ k'ale place minɛ sa. O dɔ wɛrɛ tɛ dɛ, ne b'u lamɛn koyi, ne bɛ lamɛnni kɛ, n bɛ ɲɔgɔn bila, n bɛ mɔgɔkɔrɔbaw la, o ye tiɲɛ ye. Ee, nin yɔrɔnin dɛ, u ka najɛ bani. Ne ko fɛn jumɛn bɛ dugukolo nin kan yan ni Ala y'a da, a ka fisa ni fɛn bɛɛ ye, a ka ɲi ni fɛn bɛɛ ye, a ka di ni fɛn bɛɛ ye, n'ale tɛ foyi tɛ yen, Ala le y'a da, o ye fɛn jumɛn ye? Ayiwa, fo n'i y'an bilasira. Aa, manamana ko tɛ. Peut-être sirifukɛ bɛ se ka n bilasira fana. O ye saya de ye. Saya ka di. Ne ni e min filɛ nin ye wa, an ta an salen de o, nka an t'a kalama k'an salen, nka an yɛrɛ le saya ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ, o ye tiɲɛ, parce que n'an kun tɛ yen, saya kun tɛ kɛ. Masa tala ye saya dan, a ɲɔgɔn fɛn diman tɛ yen, a ɲɔgɔn fɛn ɲuman tɛ yen. Saya kelen kelen. Saya ɲɔgɔn fɛn ɲuman tɛ yen. Nka hadamadenw ye jate minɛ, hakili nana don hadamaden yɛrɛ ni saya tɛ, f'a nana saya yɛlɛma k'a juguya. O le jurumu y'a nɔfɛ hali bi. Ana ko tɛ ɲɛnabɔ. Muso mana taga bi, a mana taga sugu la bi, a ka nasɔngɔ ka d'a ma, 200 ka d'a ma, k'a ka taa sugu la. A ka taa sugu la k'a bɛ taa jaba san, a wara jabaju sɔrɔ yen. K'a bɛ taa sogo san, a wara misi jɔlen sɔrɔ yen. K'a bɛ taa nabulu san, a wara sɔrɔ nabulu lɔlen. A mana k'a bɛ taa fɛn fɛn san, a bɛɛ ɲɛnama jɔlen. Muso bɛ taa sugu la, ko a su camanba fara ɲɔgɔn kan. Tigadɛgɛ su, ɲugu su, sogo su, jaba su, sunbala su, k'o sulu fara ɲɔgɔn kan ka na k'o kɛ ji la k'o lamaga, sulu ɲagaminen, e fana bɛ ala minɛ k'o k'i kɔnɔ. Olu fana bɛ munumunu min kɛ olu la, o bɛ min kɛ ka ko dɔ kɛ la, e lamagatɔ, e fana bɛna kɛ y'i ɲɛ la k'a sɔrɔ i su a ɲɔgɔn fɛn ɲuman de ye. Saya, an hakili min donna, a b'an hakili min kɔnɔ dɛ, k'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye, ko i salen filɛ nin ye, i ta Ala ye o yamaruya f'an ye, an bannen fana k'o fana faamu. Cɔn, Ala ko saya min filɛ, n'a bɛ ka diga la, n bɛ ko dɔ f'aw ɲɛna, n b'i la sinɔgɔ, i tɛ b'a kalama ban k'i sinɔgɔtɔ. O bɛ cogo min, i bɛ sa hali t'a dɔn k'i N taara sura nin yɛrɛ la, o ye tiɲɛ ye, nka an sunɔgɔra nin miniti hakɛ yan ha. Bon, n b'a yamaruya k'a fɔ i bɛ kunu, i bɛ sinɔgɔ min kɛ, i tɛ mɛnɛ rɔ fo ka fɛn kɛ ka ka kunu i kɔ ka i yɛrɛ k'i filɛ dɛ. N ba, ne masa b'o de kɛ, nka tuma ma se dɛ. Hali n to n cogo la, hadamadenw y'i ban k'a to cogo la con con pintin kelen. Ala dusuman kasalen balen ma hadamadenw kɔrɔ, a dusuman kasalen balen, a dusuman kasalen hadamadenw kɔrɔ. Min fɔra tɛ lamɛn, min yelen o ma lakɔlɔsi. E ma ko kɛ cogo ye wa? Bɛnya tɛ ko si ma. N bɛ konin dɔ ɲɛfɔ ɲɛna de, ko yɔrɔnin faamuya ten. Wagati dɔ kɛra, dɔ tun bɛ kuma arajo la, a ka kumakan tun ka girin dɔɔni. A girinya ma, o nana fɛɛrɛ kɛ k'a sɔbɔ k'a k'i sen bɔ ko bɛɛ rɔ ten sa, ko b'a la k'a kuma a ka digi mɔgɔ dɔ la sa. An y'a kuma kɛ lon dɔ, u ko ne ko a joyarɔ y'a mɛn dɛ. N k'a jo t'a rɔ, n ko mais tiɲɛ y'a fɛ. Wala n y'o yɛrɛ de fɔ, n ko mais a jo t'a rɔ, tiɲɛ y'a fɛ. N dɔ fɔ piyan, n ko hali na ni mɔgɔ min bila k'a bila kaso la k'a kuma cogo man ɲi, n ko tiɲɛ tiɲɛ la dɛ, a jo t'a rɔ dɛ, mais tiɲɛ y'a fɛ dɛ. A jo t'a rɔ cogo jumɛn na? A bɛ yan ka min fɔ, o de y'an taabolo, o tɛ bɛn an ma. O bɛ yan k'o ta kuma, i ka bɛ min ko fɔ k'o t'an ka tabiya la. N ko hɔn, an sera kuma ma yan dɛ. N bɛ ka min fɔ, a bɛ min fɔ la nin dɛ, mɔgɔ man ka nin fɔ cɛkɔrɔba ma, mɔgɔ man ka nin fɔ faama ma, ni man ka. N bɛ kuma kelen f'i ye fɔlɔ, tɛrɛ an na mɔgɔbaw manamana ko kami kami b'a ɲɛmɔgɔ de tɔn de filɛ, kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ. O kɔrɔ mun ye? I bɛ ɲɛmɔgɔ min kɔ, a tilenni, a tɛ sonyali fɛ, a tɛ nanbara fɛ, a tɛ manamana ko fɛ, a tɛ kalon tigɛ, a taabolo ye, e yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ tɛ, i bɛ tugu a kɔ. E mɔgɔ mɔgɔ e bɛna ko mɔgɔ tuguna sirifukɛ kɔ ko wɛrɛ de la. Sirifukɛ t'i yɛlɛ Bamakɔ ka kɛmɛ fila fila bila mɔgɔ la lu la, o tɛ kɛlɛ o. A ye kɛ ne fɛ dɛ. Ne y'o de fɔ, n'o dun tɛ ka kɛ si wajulu kɛ, hali wajulu kɛ, hali sabari, hali nin to, o ma to. Dɔnkilida dɔnkili la k'ale bɛ ka nin kɛ, nin ma ɲi, Ala to, a ma to. Ne yɛrɛ ye ba ɲango kɛ, n ka ɲangoya dabila, a ma to. Ala y'i to a la masaya rɔ ka da faralen dɔ ci an ma, k'i sɔn fɔ, k'i fɔ mɔgɔw ye, i ye min kɛ k'o fɔ, k'i bilen. A tɛ kɛ fɔlɔ dɛ, mais siya i b'a kɛ siya ne b'a la. Bɛn ɲɛ tɛ ko ma tugun, nɔni tɛ mako ɲala tugun, kuma tɛ mako ɲala tugun, gosili tɛ mako ɲala tugun, foyi foyi ka i wele kɛnɛkisɛ ge kan ka pɛnpɛrɛ kun. Ala y'o le mɔgɔ caman tɛrɛ ne ne mana kɛ, ne tɛ foyi k'a la, n b'a fɔ n ka waa ma le dɛ, ka tɛgɛrɛ fɔ a ma. Sirifukɛ ye problème sɔrɔ Mali nin kɔnɔ nin cogo la tan, jiko ko la, ko mɔgɔw k'u sɔn dabila. A ye gɛlɛya sɔrɔ kojugu fo ka na Ala nana yɛlɛma ka mɔgɔw yɛlɛma k'a bila a kɔ ka dɔn k'a fɔ ko jaka bɛ diɲɛ sira fɛ. Ne ko of kungo gɛlɛn tiginin, i bɛ kungo gɛlɛn nin lɔn wa? Hayidara ye kungo gɛlɛn ye, Mamudu Diko ye kungo gɛlɛn ye, an artiste ye kungo gɛlɛn ye. Hayidara bɛ position min na sisan, n'a nana ko kɛ ni mɔgɔ min bɛ ɲugun a la, ne bɛ se ka ko dɔ kɛ sisan, foyi t'a la, Hayidara tɛ se k'o kɛ. A kungo gɛlɛyalen ne tɛ se ka kɛ o, ale le a gɛlɛyara o, ale tɛ se k'o kɛ o, ale tɛ se k'o kɛ, mais ne b'o kɛ piyan. Kungo gɛlɛn ye jamana kɔnɔ, i y'a mɛn dɛ. Ale bilalen minɛn dɔ de kɔnɔ, a minɛn manamana minɛn tɛ dɛ. Diko bɛ ten de, a mana kuma ɲɛ dɔ ma bɔ, ee nin ɲɛmɔgɔ san, a bɛ kuma ta ne o, n'a ma kuma ma ye, mɔgɔ kungo gɛlɛnw de don, i y'a mɛn dɛ. Olu bɛ se ka min fɔ, an bɛ se ka min fɔ, an tɛ ale tɛ se k'o fɔ, a bɛ ten de. I ye problème ye. O tuma mɔgɔ kungo gɛlɛnw bɛ jamana kɔnɔ. Kunko gɛlɛntigi bɛ yen, hali ne yɛrɛ ye kunko gɛlɛntigi dɔ ye. Ko e yɛrɛ Min yɛrɛ Baɲanko kuma fɔ, k'ale ye nin kɛ. Ɔn, u ma dɔ minɛ wagati min k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka dɔ kɔlɔlɔ lase dɔ ma, a dun tɔgɔ bɔlen b'a ye. Mais a kana kɛ ko ye, i bɛna ka sɔrɔ mɔgɔw de mɔgɔ faga la lon o lon. O de kosɔn, n'i bɛ konin dɔ la, n'i bɛ minɛn dɔ kɔnɔ, fɛɛrɛ kɛ i ko minɛn sinsin ta sɔn, kana sɔn ka mɔgɔlu ka ɲɔgɔn ɲɛ fɔ n ko Ala na kɛra. An bɛ duwawu la tuma bɛɛ Hayidara ni ye, an bɛ duwawu la tuma, olu bɛ duwawu la yan, an fana bɛ duwawu la u ye. O Ala kana malo de dɛ, Ala kana Mamuru malo, Ala kana Hayidara malo. Nin ye mɔgɔ belebele fila y'an bolo jamana nin kɔnɔ. Ah, tolu k'olu ma ko les deux stabilisateurs. Ah non, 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 a ma diya dɛ. O tuma la, olu bɛ kɛ k'an danbew de sinsin, olu bɛ ka bɔ, olu ta le sigiɲɔgɔnya ye, sigiɲɔgɔn de don. N'o olu b'a fɛ k'an koron, k'an fara ɲɔgɔn kan, a kɛra k'an na sigi diya, parce que o b'a dɔn min don. Mais a ka kocogo kasan b'ale bɛ k'a kɛ di kana kende ya. U b'a fɛ k'an bila minɛn min kɔnɔ, an bɛ ka porokoto. Ehe, ee, a tɛ se ka ɲɛnabɔ. E an bɛ Baɲanko, Baɲanko dugu, a gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ. Ne yɛrɛ kɛra Baɲanko ye o tuma la. Kungoja ne le yan n'a kuma ka gɛlɛn dɔɔni bala, n ɲɛ man kun ne se nin wagati in na, ɲɛ man kun bala. An ye kumanin dɔ sɔɔri, dɔ b'a fɔ k'ale dun ma nin ɲɛfɔ. Ne ko ko dɔ jo ko dɔ tiɲɛ tɛ fɛ, tiɲɛ ye fɛ ko dɔ ye, jo t'a rɔ ko de n y'a lɔn, n y'o fɔ dɛ. Cɛ min minɛ ale bolo k'a da ko k'a ka sen bɔ kuma rɔ, n ko tiɲɛ y'a fɛ, mais a jo t'a rɔ, a jo t'a rɔ. B'a la a bɛ ka min fɔ sisan, o kan ka yɛlɛ mɔgɔ min kan, o man di wolo, o tɛ bɛn. Tiɲɛ y'a fɛ b'a la, a bɛ min fɔ la, kalon kelen t'a rɔ, kalon kelen tɛ a rɔ. Gafe filɛ, a sɛbɛnni kɛra, a kɛra lon min, o filɛ nin ye, a kɛra cogo min, a filɛ kɛnɛkisɛ jɛ kan. Mais i kana fɔ dɛ, tiɲɛ ale a jo t'a rɔ. B'a la, an ne ta an ne ta fanga ye n kɛ, an ne b'an diya ah wele o di. Ayiwa, an filɛbagaw, yɔrɔ hakili la, dɔgɔkun tɛmɛnen an ye baro min kɛ, ni an ye o tɔ lase nin ye de, tuma kɔni koronna. Kɔrɔfɔ laban an ka sigili na, nka ni Ala sɔnna ma, tuma wɛrɛ an ni Nuhu Sise Baɲanko bɛna kɛ nin kɛnɛ kan, sabula dɔnniya caman caman de bɛ yen. A bɛ yen. Jamanaden kuraw, n'o ye anw denmisɛn wulitɔlaw ye, an mago bɛ min na, sabula an y'a fɔ, maakɔrɔba so bɛ yen, fɛn caman caman bɛ yen, fɛn caman kan ka kɛ o kɔnɔ. Nka bi, denmisɛnw yɛrɛ saliya bɛ u la de wa, walima mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tɛ kuma la de wa, an kɔni ma se k'a dɔn. Kɔrɔfɔ laban. Ni Ala na kira, n b'a ɲini sanbili masa, wuli masa, se b'ale masa ye, ale ji da ka foyi da ka tasuma da ka bɔgɔ da, o de ni hɛrɛ bɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ fɛ masa, ale ye masa ta la. An b'a ɲini mɔgɔ min b'an na, mɔgɔ min ɲɛ b'an na, min b'an na mɛn, an bɛ masa tala dali a ka jamana ni kɔ, a ka kɔ suma. Mɔgɔ ye bɛn don, Ala ye bɛn don, mɔgɔ ma bɛn don, Ala ye bɛn don, o se bɛ masa tala ye. Ee, Hayidaralakaw ani Dikolakaw, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'aw fila le ɲɔgɔn si tɛ, ayi. Ee, u bɛ jamakulu dɔw ye yan, o de kosɔn n b'a fɔ ten. Dɔw b'a fɔ sisan ko ko tuma Hayidara, ee, an ka to ten ten bani, an ka taa n'o ye bani. Ko dɔ le ko dɔ ɲɛla, ko dɔ le ko dɔ tiɲɛ. Munna tɔn t'anw ko Ibrahim Boubacar Keïta? Ah voilà, ni tiɲɛ tɛ fɔra ye, o tiɲɛ tɛ fɔla ye. Bon, an na mɔgɔba fila ninnu fana kumakan tɛmɛna n'a fɔra ye, n'i m'a mɛn, n'a kɛra la, i y'a yɛlɛ. O tuma la, an bɛ masa tala dali hali bi, Sirifukɛla télévision so, Ala k'a taa ɲɛ. Mɔgɔ min bɛ baara la yan, an bɛ masa tala dali, Ala k'u ni lakana, k'u garijɛgɛ sankɔrɔta, ka fɔ dɔɔni bɔ dɔw k'u fɛ, ka denko kɛ k'u ta fanga d'u ma. Ala kana ala ka tɔ bɔ an kɔrɔ abadan. Bon, n ye kuma min fɔ, n'a y'a ye mɔgɔ min tɔɔrɔ, o bɛ yafa n ma. A bɛɛ k'a fɔ ko ne nana ni min fɔlen don ko wulibali ka na, o tɛ dɛ. Ne ye nin fɔ ka bilasirali kɛ, barokan ne o ne fana m'a kalan livre kɔnɔ dɛ, barokan ne. Hali n taara Faransi, n taara o de fɔ Faransikaw ye. Babu kɔnɔ kuma t'aw bala yan, balimaya tɛ yan, badenya tɛ yan. N y'a fɔ tiɲɛ, n y'a fɔ yen kɛ bala, jamana tɔgɔ de b'an nɔfɛ, mais o fɔra tubabukan de fɔ. N'i ye, i b'a fɔ ko kamalen ka nin dan, n'i ma deli ka kuma bamanankan na ban, a bɛɛ bɛ fɔ tubabukan dɔ panparanpan na. N'i m'o fɔ dɔrɔn, i bolo b'a jɛ. Ah, o tuma la, bɛ Sirifu kɛ, n b'a fo, n b'i fo, n b'i fo kisan k'i fo. I ni sɛgɛn, i ni ɲani, i ni tɔɔrɔ, i ni ko muɲu pa ninnu, Ala min wasa kɛra kɔ. An bɛ se ka min f'i ye. Hali bi Ala ka sabari d'i ma. A sabari dir'i ma dɛ, mais Ala ka girinya hali bi. Ala kan'i malo abadani. Ala kan'i to kalon nɔ. Ala kan'i ɲugu don i yɛrɛ la. K'i dahirimɛ ka nɔgɔya. I bɛ nilakili min kɛ k'a ta k'a bila k'a jɛ k'a bila. O de kosɔn ne ko Ala dugulen tɔgɔ ye fu de ye. I ye Ala fɛ i t'a fɛ o. I bɛ nilakili ta min kɛ k'a bila a t'a a dan sira la ko parce que k'e ko k'e tɛ ne fɛ. Mais n'o tun kɛra n'o de kɛra ne n'u sen n b'a bloquer. Ala kana i hakili Ala kana i nilakili jɔ abadani. I b'i da ka wuli min kɛ hɛrɛ ani badɔrɔ ni masa taala y'o kɛ. N'a nana don min Ala taala ye duuru dunan sigi duuru kun, n b'o fana ɲɛfɔ. Ala ye dunan sigi duuru le kun, kelen, fila, saba, naani, duuru. Ala ye dunan sigi duuru le kun. Hali sini a wolo bolo fɔɲɔ bɛ yen, tasuma bɛ yen, bɔgɔ bɛ yen, ani ji bɛ yen. O de a duurunan ye jumɛn ye? Wala n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn logo la, an bɛ dɔ fɔ o minnu tɛ komi wagati koronna, a bɛ yafa n ma. An ka foli bɛ i ye Nuhu Sise Baɲɛngo, k'a fɔ ko Ala ka sigili wɛrɛ jira an na. An filɛbagaw, yɔrɔ nin kɔni de kɔni ye tuma banni kofɔ, sabula tuma min dira an ma o banna. An bɛ aw bɛɛ fo k'a sɔrɔ baro b'a duman na, k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma, an bɛ layidu d'aw ma, tuma wɛrɛ an ni an ka cɛkɔrɔba bɛna kɛ kɛnɛ kan, n'o o ye Nuhu Sise Baɲɛngo ye. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, k'a fɔ Télé Sirifila Jakanso ɲɛmɔgɔ yaso tɔgɔ la ko ka foli kɛ yɔrɔ jangamɔgɔ ale ni yɔrɔ suntamɔgɔ bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ma ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Aw ni jɔ.